In order to make Amerika jamanatigi kɔrɔ Donald Trump farala républicain ka cɛbɔ Marco Rubio kan kunu kari Miami Floride mara kɔrɔ min kɛlen do ka kanbɔ ni y'a siɲɛ 3 ye walasa a ka kɛ wasaden wasabulon kɔnɔ républicain tɔgɔ la. Diɲɛ jamana ɲɛmɔgɔbaw ni Amerika jamana ka ciladen Anthony Blinken bɛ o maaw fɛ farala ɲɔgɔn kan Egypte lajɛrɛyɔrɔba dɔ la min bɛ wele ko station balnéaire égyptienne de Charm El Sheikh u ka san lajɛrɛba COP27 min bɛ kɛ Nations Unies fɛ walasa ka se ka kuma waati yɛlɛma kɛlɛli kɔlɔlɔw kan. New York mara ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli la ka kɛ ni ta balaka wuli dɔ ye min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 3 jugu u ka tasuma fagalaw bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka ni tasuma in faga ni k'a bɔ yɔrɔ dɔ. it's a choice between two. Amerika jamanatigi Joe Biden kumana kunun kari a ka bɛrɛbɛrɛli tɔndenw ma Sarah Lawrence College kɔnɔ New York mara kɔnɔna la min kɛra camancɛ kalata ɲɛbila baara laseliw ye. Japon jamana ka minisiri ɲɛmɔgɔ Fumio Kishida taara ɲɛda Amerikanw ka kɛlɛkɛ pankulun talilan dɔ kan n'a bɛ wele ko USS Ronald Reagan.